Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa minnu sagolen don Malakti ka bɔlɔbɔlɔ sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi ni y'an ye an ka kɛnɛya kɛnɛ kan kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ ɲɔni ni an b'a fɔ nanzarakan na ruzol ko ale kɔni bɔnnenba de don Mali kɔnɔna la ayiwa o hukumu na min yɛrɛ ye docteur Cheikh Amadou Tidiane Traoré ni ale yɛrɛ ye cakɛda min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ma la direction générale de la santé et de l'hygiène publique ni ale yɛrɛ y'o ɲɛmɔgɔ ye ale bɔra ka yira k'a fɔ ko Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko ɲɔni kɔni ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ ko sabula ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ maa 500 ani bɔɲɔgɔn kɔ de kɔni na Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mali sigida dɔw bɛ yen nɔ ko a yera yen nɔ i n'a fɔ Bamakɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen k'a yera ye Kayi Sikaso Moti ko a yera yen nɔ fana ayiwa min yɛrɛ ye Kayi marata ye ko Kayi cercle dɔw bɛ yen nɔ k'a yera ye Jema Kita ani Ɲoro ko a ka ca yen kosɛbɛ ayiwa hali bi a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko maa kɔni ma furatu nin wagati in na k'a kɛ ɲɔni kɔni sababuya ye ko sabula a yirala k'a fɔ ko a ye maa minnu minɛ ko u caman kɔni bɛ yen nɔ ko vaccination kɔni kɛlen don u la ayiwa o de kun na a ye welewele bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka taa i den vacciner wa i ka i denmisɛnninw kɔlɔsi ko an bɛ wagati min na ko bi ko a bɔlenba de don ko wa ko denmisɛnninw ka bɔli ko ka jateminɛ k'a la sabula nin ye bana min ye ko bana yɛlɛmata dɔn ko a bɛ yɛlɛma ni daji ye wɔsiji hali ni u magara fɛn kelenw na ko bana in bɛ yɛlɛma o de kun na a ye welewele bila denmansaw ma ko bɛɛ k'i den kɔlɔsi wa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu den kɔni ma vacciner u ka wuli ka taa kɛnɛyaso la walasa u bɛ se ka vacciner u bɛ tɔɔrɔ bana in kɔni kisi ma ko sabula ko maa minnu bɛ yen n'u vacciner la ko a ka gɛlɛ ko bana in bɛ tɔɔrɔla caman kɔni na s'u ma k'ale m'a fɔ bana in kɔni t'i minɛ nka n'i kɔni vaccinera ko nka n'i kɔni ye vaccination sɔrɔ ko tɔɔrɔya bɛ tɔɔrɔya la k'i t'o sɔrɔ bana in kɔni hukumu na ayiwa a yirala k'a fɔ ko bana in kɔni tamaseere kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ den fari kɔni bɛ kalaya kosɛbɛ wa a ɲɛ bɛ to ka bo tigɛ i n'a fɔ apolo bɛ maa min na wa o tɛmɛnen ka bɔ yen fana ko kɔnɔboli b'a minɛ wa a fari yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ kɛ kisɛ ye wa min yɛrɛ kɔni ye farikalaya ye ko o yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ den ma wa den dɔw yɛrɛ bɛ u nunjiw bɛ bɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ko i y'o ye o kɔlɔsi den fɛn fɛn la i ka boli ka taa n'a ye kɛnɛyaso la joona walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ bana in na joona ayiwa ko ni i kɔni taara n'a ye joona kɛnɛyaso la ni fura kɔni kɛra la ko a tɛ kɛ basima caman kɔni ye den in na ni bana in kɔni hukumu na ladilikan minnu fɔra la ko de ye k'a fɔ ka ji di banabagatɔ ma kosɛbɛ a k'a min walasa a bɛ se ka lafiya ani ka taa n'a ye kɛnɛyaso la wa min yɛrɛ kɔni ye vaccination in ye ko o kan ka matarafa n'o matarafara ko a bɛ kɛ sababu ye bana in kɔni tɛna tiɲɛniba kɛ an ka jamana kan ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kɛnɛya kɔni kunnafoniw ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan